donc baro abina damne ni femi odi ka fo Mali tu femi sabon ta don ni o hakli bala anga jamana marablo nyimo no shogel ko kala maigai atuntara je fantanani jamana bela jelen tola tonso ba no Nations Unies atuntara asim koita no dun wati ani franchefan nyimoy kata okachi la sela chitu yujmai kata ira je jamana la asantan nyinyi wala santan kele nyinyi kabli domina Fransi jamana kuntigi utunya fo ka fo Malika seben du mamimbu ya Maria kana Malikono onga hakila jigi kumaudu kumani yere nyefora ka fo ko Mali dia la nyinike kasro Mali tumadola ali Mali tunya la nyinike Mali tuma la nyinike uchola Mali tunya wole bla Fransima ko Fransi kana ndeme tuma mina minu ko ubedina kelela no to kilemba fulu mako jihadisti na islamia kodomba ya fanye kanga na fununu ma jihadisti saboni na zao bafu ma jihadisu te mwode do mwomnu nabi fuma ko terroristi nunde marfata marfake ka jamana din kele islamia tatu bitoi jini wore mwatigia tatu bitoi kubina Malike islame jamana karabali kasoni ya jatemine ni jinyama jolinye iba doka fo nunu tate dina kui nunu tate islamia kui nunu ye binganingala juudi do ga feminu kera ukulukulu bauye uye burame dindo no Fransi kelende ye ulu nege ka fuye kuka Muammar Gaddafi kola bla ubunu deme kuku dama faso tige kabo Mali dukulu la ka duma ukerat mami ni nunu ye Muammar Gaddafi kola bla Fransi yu sensen kudu an faso kona wati aso Amadou Toumani Touré alebe fangana suroda sido tulimurtilike Amadou ka fanga binin ko fe mo follow min tara ko sigi fanga nyamoya la wi Sheikh Modibo Jaraye na wajibiya je mo fe professeur Jongunda Traoré lawankera jamana kundi ko ka seben labe kay mariadi Fransi kana anka jamana kono ni ayaso Malika layini tunye kuka sana kele fere ni dabali na minu kuke ka Mali deme Fransi to de lasa kana nga jamana ke fadu woloyi mayin tun preparative fora nga jamana donna tige fanga nyimo fe o mawla shovel kukala maiga atumbola ule kofosa Fransi nali sabuya ayo soro kadu Mali du goloka Mali kera Fransi jamana yorodoi afo chokola ali Mali du golo yorodo be Mali soldasi ututeta yorodo goloka tumamina shogal kukala maiga yini manifo kafo Fransi ichu ni Mali kana kena fae Mali de mebaye katla ka Mali jamfa Mali dukolo labankera tuwabu tai u Fransi kelen yere wole bla nazara jamana chamama kana nikele bulu do bafuni mako takuba o ya soro min tume Fransi jamana kuntigiya la jujon no François Hollande nana nga uye Mali dukolo yoro chamana tila fukase Kidalma o Kidal de uye Mali soldasu bali kata Kidal wati mobi nale bedon wati ani franchefan nyamwala bi no asim kotai ana jenyo wolo balikado Kidal yere ni Mali tungu kabata Kidal latla niya Mali masika Kidal latla ja jamfa di tundo o jamfa ado sodo simenu nolo tumbe keledala ninchemi mina kuma alebo mwobla jamfa minga Malila ayi dantikalike ola amo dantikalikan anga ululame chenkera chuguri kompa fazi balaka ya elama ni mui nebenga position na me talabu plus en fait face à talabu j'ai vu que la fazi elama parce que la main invisible a été rentrée dans le jeu akumana dans nous ma connait min kundo kuma be kunyabo là parce que déjà nos chefs olukum boira rassurer ka fo Kidal ko bana amenali a surprise bona bema awati
parce que Bamako bɛɛ yɛrɛ kun sigilen dɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ la tuma min na an tan surprise nana le temps que avion ka décoller ka bɔ Gao ka se Bamako tiɲɛni kɛra cogo di compas phase balila ka yɛlɛma ni mun ye ne bɛ n ka position na n kun bɛ Talabugu kulu sanfɛ face à Gatien Talabugu j'ai vu 2 tours d'hélico u bɛ jigin MINUSMA kan kɔfɛ ni min jiginna poussière la bon a bɛ tila ka a bɛ segin tɔ kelen dɔ bɛ na jigin o kun ye mercenaire natɔ de ne ye kisɛ ci a dɔ la Kidal combat la mercenaire bina fo 4 blancs mais film kɛra Jakuma Boyate donc des mercenaires habillés en blanc olu minnu bina ko la minnu b'a essayer ka yɛlɛn fɛngɛ k'u la ne bɛ k'u repousser ani hélico minnu b'an survoler la an ka tir mortier min tun bɛ kɔfɛ kan kɔfɛ n'olu bɛɛ gɛnna ka b'u ka position na par des harcèlements mun y'o harcelé o ye bolokura min donna kɛlɛ la yen yɔrɔ la nka faama ye n wele n bɛ yɔrɔ jumɛn na n ko n bɛ kɛlɛ la filɛ ne kisɛ ci la fan jumɛn n ka position na yɔrɔ min dun n bɛ kɛlɛ la yen d'accord an bɛ nalen mais yen yɔrɔ la ne y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛni kun kɛra dɔ wɛrɛ kun tɛ se ka kɛ ta o y'a sɔrɔ déjà an ɲɛ bɛ mirage français tɛmɛtɔ la an kunna wuu nu mankan nin kɔrɔ de n'i ma wuli n b'i dasi nin yɔrɔ la ne yɛrɛ n bolo bi n ko ayiwa fɛn fila tɛ yen nɔ sisan an bɛ taga donc mais san'an ka taa ne ka mɔgɔ mankan bɛ kisɛ ci la président kulu la n bɛ na wuli n bɛ to o lajigin an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ taa o y'a sɔrɔ dɔw tun bɛ ka ne wele yɛrɛ ça n'allait pas yala an bɛna taa k'u to a ko non an tɛ taa k'aw to comme ça j'ai organisé une mission pour aller les récupérer u seginna ka na an ka da ɲɔgɔn kan maintenant an tugura ɲɔgɔn kɔ ka bɔ ni Kidal kɔfɛla ye. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw anw bɛ fɛn o fɛn fɔ aw ye n b'a fɔ ni dalu de an ta tɛ nɔrɔdiya ye ka kɛ i n'a fɔ